ayiwa cam munumunu kuma be sena ko u bɛna parti politique sila tunu mɔgɔw b'i pɔrɔn olu ka mun na gɛlɛya wɛrɛ b'an da la min ka jugu ni nin bɛɛ ye jamana taabolo man ɲi jamana taabolo man ɲi taamasiyɛn de ka ca jamana lakana tɔ ka jɛ jamana fan bɛɛ mamatiw bɛ fan bɛɛ zonw bɛ fan bɛɛ bɛnkanikɛlaw bɛ sirabadaw la fan bɛɛ dun ka fa sabatilen tɛ kuran tɛ yen min b'a to adamadenw bɛ se ka u cɛsiri u ka baara la ka sɔrɔ sɔrɔ Cheikh Oumar Sissoko baara jɔnjɔn kelen bɛnna o ye jago ye Manton, Finzan, Gimba, la jeunesse, Batou, Rabta Bamako, Seko Boare, ni ambe no yere sa Mali fantan ni be. Nga nye politique moye. Ay wante sraka fofana. Nye politique moye ay wan jelendo. De sraka fofana fo. Politique mo jele umbe, politique mo nole umbe. Jeleya ni noleya a bɛ fɛn bɛɛ ayiwa an sigilen bɛ Bamakɔ yan MK ɲɛmɔgɔya ne tun y'o ye fo kunasini MK min ye kɛlɛ lawuli k'a fɔ ko IBK ka taa fangajugu ka ban ni tɔw nana fara an kan CEMAS b'o la ni Diko tun b'o ɲɛmɔgɔya la ani FSD nana fara an kan ni Sogɛl tun b'o ɲɛmɔgɔya la ni bulon kelen nin kɔnɔ ni i an kan ja ta u nana anw sɛgɛrɛ yan k'a fɔ ko an ye kumakan min fɔ mɛ kalo tile 14 san 2020 k'u sɔnna an ye u sɔnna an ye u b'a ɲini ka fara an kan maaw b'a fɔ k'u hakili bɛ bɔ o kɔ a tɔ kɔni b'o kalama nka nin kɛlɛ ni ɲɛmɔgɔya nin kɛlɛ ni hakili bɔ min kɛra ka fangajugu ni kɛlɛ a labɛnna yan de a daminɛna yan de anw de y'a kumakan fili fiɲɛ fɛ ka kunnafoniyaw wele ka taa mairie ni musée min bɛ mairie la ka taa sigi ka taa kuma fɔ ye baara kɔni a ɲuman hakili tun b'an fɛ nka ɲɛmɔgɔya tilala n na ayiwa mɔgɔw min ta tɛ maliko ye mɔgɔw min ta ye yɛrɛko ye olu y'u nagasa nagasa fo ka kɛlɛ ni ɲɛmɔgɔya sɔrɔ bari hakililata kelen min tun b'u la u bɛ se ka nafa min bɔ a la u bɛ se ka taa fanga la cogoya min na o dun u sera ka taa fanga la an ka kɛlɛ kun tun ye fɛn min ye u y'o jafa an ma bali na bari malidenw ne la k'a fɔ Joliba TV la malidenw ye kunfin de ye u ka kunfinya an'u ka kodɔnbaliya a y'u kɛ mɔgɔ ye minnu tɛ fɛn dɔn u b'u kun fɛ u bɛ girin maaw nɔfɛ minnu nɛn ka di minnu bɛ fɛn f'u ye hali n'a y'a sɔrɔ nkalon don hali n'a y'a sɔrɔ a tɛ tɛmɛ olu yɛrɛ jimi sira fɛ u bɛ girin olu nɔfɛ u bɛ min ɲinina u b'an k'a sɔrɔ bi bi in na ne t'o fɔ ni nisɔndiya ye dusu tiɲɛnen don ni n b'o kuma fɔ nka bɛɛ ɲɛ t'a la sisan a ko bɛ kɛ tuma min n'an kumana u b'a fɔ ɲɛngoden ninnu u ma sigiyɔrɔ de sɔrɔ
o de y'a to u b'a fɔ k'a fɔ ko cɛmancɛ faga film bɛ cɛmancɛ faga taabolo la nu an ko n ko an kɔni an b'o fɔ malidenw ma sɔn o ma minnu sɔnna o ma olu ni sɔrɔdasiw taara baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kuma tɛ yan ka caya bi yan mɔgɔ bɛ yan ka fɛn o fɛn fɔ bi ne Seku Umaru Sisoko n y'a fɔ ne ni n baarakɛɲɔgɔn EMK la an y'a fɔ ne ni n baarakɛɲɔgɔn n'an farala ɲɔgɔn kan M5 RFP Mali kura la an y'a fɔ n terikɛ Bacili a bɛ tilen k'a fɔ a tɛ siran a b'a kuma fɔ Konima b'a fɔ Modibo Sidibe b'a fɔ Docteur Afo b'a fɔ n'olu ye tɔn min donnen bɛ M5 RFP kɔnɔna na n'olu y'olu ɲɛmɔgɔ ye ayiwa n b'a dɔn Thiam i wulila ka na n sɛgɛrɛ bi i bɛ fɛ ka ɲininka ko ayiwa mɔgɔ minnu bɛ jamana ɲɛmɔgɔya la u bɛ fɛ ka parti politikiw si latunu i bɛna o de la o don n'i bɔyɔrɔ man jan n tɛ n da don nin kuma in na bari nin n'a a ɲɔgɔnna caman mɔgɔ min bɛ jamana ɲɛmɔgɔyaw la bi u bɛ nin daw de yɛlɛ mɔgɔw bɛ don a fɛ hakili bɛ bɔ ayiwa ko sɛbɛn min bɛ jamana kɔnɔ ni hakili jagabɔ bɛ se k'a to ni fɛɛrɛ sɔrɔla o la jamana bɛ se ka taa ɲɛ ka parti politikiw si latunu u k'a kɛ u bɛ se k'a kɛ fɛn bɛ yen n'u ma kɛ yan nka ne bɛ min f'u ye ko kurunin bɛɛ tɛ koko tata ye n'u y'u si latunu ayiwa mɔgɔw min ni politiki baara ŋaniya b'u la Mali kama ayiwa ne b'olu la n'u bɛ politiki kɛ ayiwa ka jamana dilan bi ka jamanadenw u bɛ se ka lafiya cogoya min na denmisɛnninw bɛ se ka taa kalan na cogoya min na kuran bɛ se ka kɛ an ka jamana kɔnɔ cogoya min na sɔrɔ bɛ se ka yiriwa cikɛ ta fanfɛla dunkafa ka sabati o politiki mɔgɔ ninnu u tɛ n'u da ka sunɔgɔ dɛ u bɛ don dibi la ka politiki baara kɛ dibi la anw y'o de kɛ Musa tile la bari Musa tile la u ye a fɔ ko olu kelen ka tɔn o de bɛ se ka baara kɛ n'o tun ye UDPR ye politiki parti u donna dibi la u caman tun tɛ yen dɛ o tuma u donna dibi la olu ni baarakɛlaw ka syndicat ani ekɔlidenw ka syndicat o kɛlɛ de nana ni n'a minɛna ni a ka fanga banna ni ŋunuŋunukan bɛ k'a fɔ k'olu bɛna kɛ u k'a kɛ n'u y'a kɛ u ye sariya sɔsɔ mɔgɔ caman y'i da don a kuma na Bacili y'a fɛsɛfɛsɛ ne tɛna dɔn fɛn nin bɛɛ la n'o tɛ kumakan fɔlɔ min ni sariya sunba bɛ i sɛmɛ min na ni sariya sunba bɛ daminɛ n'o ye n'a bɛ fɔ ko préambule a kuma fɔra o kɔnɔna na k'a fɔ ni sariya sunba nin a b'i sɛmɛ fɛn min na o ye kɛlɛba min kɛra marisi kalo san 2019 ni 91 na ani a ye fɛn min lase Mali kɔnɔna ma a dun ye fɛnba min lase Mali ma o ye jɔn fanga ye démocratie ani partiw ka sigi ka tila sariya sunba kɔnɔna na fana article n'a a ɲɛ ye hakili la 185 ye a sɛbɛnnen b'a kɔnɔna fɛn damadɔ min tɛ se ka yɛlɛma fiyewu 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 ayiwa parti caman o b'a kɔnɔna na multipartisme o b'a kɔnɔna na i y'a kɛ cogo o cogo i yɛlɛmali don baara la cogo o cogo sariya sunba la cogo o cogo
maa si tɛ se ka mago la. Président Sani ka tɛmɛ o la n bɛ fɛ ka ɲininkali dɔ tɛnku i la. Tobi la. I ye 91 fɔ n'o bɛnna 26 mars ma. E yɛrɛ tun bɛ a kɛnɛ kan sabula i ka jaw sababu la a kɛra sababu ye a ma kɛ anw minnu ɲɛna ani maliden minnu ɲɛna olu kɛra sababu ye ka jaw ye de très près. I y'a ye k'a fɔ ko mɔgɔw ka san nin na mɔgɔw ka bana nin na fɛn min kama ko bi ko a bɛ k'a fɔ ko ka bɔ yen nɔ a bɛ mun kɛ e yɛrɛ la i kɛra seere jɔnjɔn ye a kɛnɛ kan. N y'a fɔ a ma mɛn indépendant ka fɛn kɔnɔna na o fɛn nin b'a jira k'a fɔ ko fanga giranna cogo o cogo marifa kɛra fangatigi bolo cogo o cogo ni adamadenw wulila u b'a jira k'a fɔ ko fanga ye maa kelen min ta ye olu de ta ye o de y'a to n bɛ fɛn min fɔ jamana mɔgɔ min bɛ jamana ɲɛmɔgɔ la bi bi in na u k'u janto u yɛrɛ la jamana ye jamanadenw de ta ye ne ye ja min ta o don n y'a ye jamanadenw bɔra parti politique tun t'u ɲɛfɛ tɔn tun t'u ɲɛfɛ bari ne yɛrɛ tun ye tɔn ɲɛmɔgɔ dɔ ye ne tun ye serili ɲɛmɔgɔ dɔ ye ne tun ye serili ɲɛmɔgɔ filanan ye mais o tuma b'a sɔrɔ Muntaka tun taara bari u tun bɛ fɛ ka se a ma u bɛ k'a faga an y'a labɔ ne de tun ye serili ɲɛmɔgɔ ye ni ne kɛra kɛnɛ kan mɔgɔ de taara ne sɔrɔ n ka baarakɛyɔrɔ la nɛgɛ ɲɛ 8 sɔgɔmada fɛ ko Bintu Mayiga ko président ko n'i ma na ayiwa u ye mɔgɔ fali daminɛ ne ko cogo di a y'a ɲɛfɔ n ye o y'a sɔrɔ u donna du dɔ kɔnɔ Kante la a filɛ nin ye Baramali sira min bɛ taa Baramali la ka bɔ yen tɛmɛ ka taa Baramali la du laban min bɛ yen u tun donna o kɔnɔ hakili la du laban de u ye mɔgɔ fila ye ni ne wulila o la ne tugura Bintu nɔfɛ n bɔtɔ n y'a fɔ n ka caméraman fila ye u ka tugu an nɔfɛ an ye mobili ta Seydou Diallo o fana ye ne ɲɔgɔn réalisateur dɔ ye minnu bɛ ja labɛn o fana donna a kɔnɔ mais o kura ka don an taara n'an ye ja ninnu tali daminɛ jama min tun bɛ kɛnɛma o don parti politique tun tɛ yen o u tun bɛ dibi di la nka olu ma nin baara kɛ dɛ jama de bɔra jama de tɔɔrɔ la u bɔra ayiwa fagalimu boli fagalimu latunu fagalimu to u ka so kɔnɔ u tun bɛ bɛɛ la fan bɛɛ ayiwa muguti tun bɛ yan ka kɛ fan bɛɛ mugu tira fo fatɔw sara la mugu tira fo denmisɛnnin fitininw mɔgɔ minnu bɛ naganagakan fɔ k'a fɔ ko zonw ni fanaw ni fɛnw de fara olu tɛ silamɛ ye n y'a fɛn mankan mɛn denmisɛnnin fitininw sara la e ni yɛrɛ hakili b'a la Ayisa Sise Radio Mali ɲɛmɔgɔba de tun don k'a denmuso sara la a n'a ɲɔgɔnna caman ne yɛrɛ kalibɛ fitinin dɔ o fana sara la ni coup d'état laban min kɛra uti kalo tile 18 a kɛra don min na ne tun bɛ dibi la bari an ye ɲɔgɔn ye min kɛ a kɛra tabata don sibiri an tun bɛ ɲɔgɔn ye la ko gendarmew wulila u y'an ka na k'u bɛna Seku Umaru Seko minɛ ne wulila ka bɔ yen u y'a ye siyɛnba caman ka minɛ u taara n ka so ka fɛn ninnu kɛ ne taara ka taa n dogo o dogoli yɔrɔ de la ni ne bɔra Maridɔn ko n tɛ se ka to dogoli la bilen ne bɛna min kɛ n bɛ taa tuguni Bourse Travail la ne bɔra o de la n bɛ yan ka taa yɔrɔ dɔ la tulo bɛ Muguti kan n y'a dɔn tuma min na k'a fɔ ko fanga bɛ yan ka yɛlɛma ayiwa n y'an ka mɔgɔw ɲini k'a fɔ ko an ka ɲɔgɔn ye o don bɛɛ i n'a fɔ n y'a kɛ cogoya min na Musa ka bɛnni na mɔgɔw ma sɔn mɔgɔw ma na bɛɛ tun bɛ taa ɲini na caman kɔni tun b'u ta ɲini na maliden mɔgɔ tilenden ka dɔgɔ o de la ne Sunkuruw tun b'a fɔ n ye i b'i yɛrɛ faga mun na ninnu nɔfɛ i t'a to Ala ma
mais il faut politique mo jonjon ye cogo a ti ka kuma lamɛn bari ale fana bɛ komi ala ka ciden de ka hakilijakabɔ kɛ ka baara kɛ ka taabolo ɲumanw labɔ jamana bɛ se ka labɛn jamana bɛ se ka dilan cogoya min na ayiwa cam munumunu kumaw bɛ sen na ko u bɛ na parti politique si la tuguni mɔgɔw b'i poro olu ka mun na gɛlɛya wɛrɛ b'an da la min ka jugu ni nin bɛɛ ye jamana taabolo man ɲi jamana taabolo man ɲi taamasiyɛn de ka ca jamana lakana tɔ ka jɛ jamana fan bɛɛ mamatiw bɛ fan bɛɛ zonw bɛ fan bɛɛ bɛnkanikɛlaw bɛ sirabadaw la fan bɛɛ dun ka fa sabatilen tɛ kuran tɛ yen min b'a to adamadenw bɛ se ka u cɛsiri u ka baara la ka sɔrɔ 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 min ye kɛnyɛrɛyew ani gouvernement ka sɔrɔ siraw ye olu jɔlen don baarako gɛlɛyalen don cikɛ dɛsɛlen don hali bi bi in na nɔgɔ min kan ka na sanji na tuma sera nin y'a san 4 ye san o san gɛlɛya de b'a la u b'a ta k'a di maaw ma minnu ka baara tɛ ayiwa a bɛ na da gɛlɛn na cikɛlaw u tɛ se ka sɔrɔ baara kɛ kɛnɛyasow lajɛ n'o y'an ka hôpitaux ye dɔgɔtɔrɔsow i bɛ ala de deli don o don i kana bana o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔw tɛ se baara la dɛ minɛn min b'u bolo o minɛnw de man ɲi ne yɛrɛ ko i bɛ se k'a faamuya cogo jumɛn Pongé man ɲi Gabriel Touré kɛrɛfɛ tɛ ayiwa an bɛ taa ka taa stade 26 mars labɛn miliyariw la ka taa sali tɔw labɛn Omnisport Wɛnzɛn Kulubali aw bɛ t'u labɛn musaka b'a la adamadenw kan ka lafiya ni kɛnɛya sɔrɔ min na o t'aw janto o la o ye kabako ye dɛ taabolo wɛrɛ min bɛ an ka i ni y'o fɔ Kayi ta bɛ ten Kayi ndolata kɛnɛ Kayi dɔgɔtɔrɔso man ɲi Kulukoro dɔgɔtɔrɔso man ɲi Sikaso dɔgɔtɔrɔso man ɲi Moti Somino Dolo o man ɲi Sikaso o fana bɛ ten mɔgɔ min janto bɛ jamana na olu bɛ se ka baara kɛ ten cogo di n'i ye dun y'a lajɛ a dira ministre des sports min ma u dɔla somɔgɔw de ye o ye a ka se ka baara kɛ ka sɔrɔ sɔrɔ a bolo minɛna a baara la yɛrɛ f'u y'a fɔ k'a fɔ ko a k'a wari lasegin u ko k'a y'a wari lasegin dɛ nka a ma gɛn ka bɔ gouvernement na a ma minɛ ka don kaso la o bɛ se ka kɛ cogo di anw yɛrɛ ka terrain tun bɛ se ka ɲɛnabɔ ka bɔ Kayi kana Bamakɔ gɛlɛyaba min bɛ anw Kayikaw da la u bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na sɔrɔ bɛ se ka yiriwa o la anw ka galew fɛn o fɛn bɛ terrain sira kan dugu fitinin fɛn o fɛn bɛ terrain sira kan u tun b'u dahirimɛ sɔrɔ ni terrain bɛ tɛmɛ
bateau tun bɛ se ka labɛn Kulikɔrɔ fo Gawo o gateau nɔgɔw bɛ yen ATT y'a dɔ san hali n'a y'a sɔrɔ ji ka nɔgɔn ji man ca fɛn na bari a bɛ fɔ de bateau à fond plat ka se ka nin gɛlɛyaba nin bɔ ayiwa Gawo sira kan Gawo sira min ye kalo caman kɛ Banbagatɔw kɛlen bɛ k'a minɛ dɔgɔnɔ jamana kan ani fula jamana kan gɛlɛyaba min bɛ yen fagali tɛ fagali ye dugujɛli tɛ dugujɛli ye maaw bɛ tilen ka coolo u t'a dɔn u bɛ taa yɔrɔ min na cɛ ni muso ni denmisɛnninw wala u bɛna yɔrɔ dɔ la u bɛ cɛw lajɔ u bɛ kan ca n tɛ kabako ye ne ko fɛn wɛrɛ tɛ o jamana taabolo man ɲi u dɛsɛra mɔgɔ min bɛ jamana ɲɛmɔgɔ la ne ko u dɛsɛra mɔgɔw bɛ fɛn o fɛn na sisan ko ka kala ta yanni kala ta ka kɛ furancɛ fanga ayiwa siviliw de kan ka na ka se ka kalata labɛn bari kalata labɛn ɲuman tɛ ninnu bolo ka kalata labɛn n'an bɔra ni yugujugu kan an bɛ nimisa o la mɛ olu de tɛ fɛ ka kalata bari u dalen t'a la k'a fɔ ko sisan u bɛ se ka fanga sɔrɔ hali n'a y'a sɔrɔ u bɛ ɲɛmɔgɔya fanga sɔrɔ mɛ min ye wasabulon ye parti politique n'u bɛ fɛ ka u si latunu fɛn wɛrɛ tɛ o u ye wasabulon kɛ cogo o cogo parti politique u bɛ ayiwa u n'u ka cɛbaw u bɛ fanga sɔrɔ n'u ko ko mɔgɔw tɛ parti politiquew fɛ u tɛ politique mɔgɔw fɛ e y'a Sangare bɔlen kaso la e y'a Sangare ma taa Buguni yan a bɛ politique baara kɛ yɔrɔ min na an bɛɛ m'a ye cɛbakuru min bɔra a kɔ Kulubali Bafulabe kan ale tun bɛ kaso la Joyila siga de don hakili la ale bɔlen kaso la n'a taara Bafulabe cɛbakuru min bɔra nɔfɛ an m'a ye donc u bɛ naganaga kuma min fɔ ka wulu fatɔw bɛ naganaga kan min fɔ tiɲɛ t'a la u bɛ kumakan min d'u da ka mɔgɔw lanɔgɔ tiɲɛ t'a la an dusu tiɲɛnen don bi dɛ ne tun ye n da bɔ kuma la bari Batara kuma cayara kalaban kuma cayara denmisɛn b'i bonya n'o tɛ caman b'a ɲini fɛ ka kuma n tɛ sɔn ka kuma n ko n bɛ n da bɔ kuma na n ka jadilala denmisɛnninw u nana nɔfɛ komi n se baara min na n'o ye jadila ye siniman baara ye ko n ka wuli ka ɲɛsin o ma o de la n'an ye Seko Bɔre fila nin labɛn a bɛna bɔ sɔɔni mɔgɔw n'a ye k'a fɔ ko ayiwa ne ni n tɔɲɔgɔn an bɛ se baara min na o baara nin u bɛ n'u ɲɛnajɛ kosɛbɛ ayiwa ni o bɔra an bɛna a tɔ fana labɛn n'u ko ko u tɛ politiki mɔgɔw fɛ ayiwa ne b'a dɔn k'a fɔ ko denmisɛnnin caman bɛ yen bi nin na u bɛna poyi ni ŋaniya ye ŋaniya min bɛ se k'a to an b'a fɔ k'a fɔ alhamdulilayi
sini ɲɛsigi bɛ sen na an kɔni bɛ si min na bi bi in na an bɛ tɛmɛ ni k'u sɔn hakili la n'o tɛ n'a y'a sɔrɔ ne tun bɛ n ka denmisɛnninya la i n'a fɔ 91 suma sisan tun b'a sɔrɔ ko caman kɛra n bɛ ban n bɛ muruti n t'a fɔ n ko sisan denmisɛnninw ye fugaru de ye n'an t'o fɔ kow n'a kocogo de don nka mɔgɔ min bɛ ɲɛmɔgɔya la n bɛ min f'u ye u ka mɔgɔw lamɛn u ka mɔgɔw lamɛn bi bi in na ni ne tun ye jamana ɲɛmɔgɔ ye n bɛ kuma jamanadenw fɛ k'a jira k'a fɔ ko fɛn o fɛn bɛ sen na an ka jamana kɔnɔna na jamana fanga de nɔ don État jamana fanga de nɔ don bari jamanadenw u y'u kɔ di fanga la u y'u kɔ di État la bari État ma ko ɲuman kɛ État y'a ka mɔgɔ fɛn o fɛn bila jamana kɔnɔna na n'a kɛra gouverneur ye n'a kɛra préfet commandant n'a kɛra sous-préfet n'a kɛra justice mɔgɔw ye u ma baara ɲuman kɛ u ye mɔgɔw ka jo kɛ jalaki ye u y'u namadilan o fɛn ninnu kan u ye nafolo sɔrɔ o kan mɔgɔw ɲanina u bolo o kuma ne min ye ɲɛmɔgɔ ye bi bi in na n'a kan k'o fɔ n b'a ɲini aw fɛ aw ka yafa jamana fanga ma aw ka yafa an ka fara ɲɔgɔn kan ni kowale ninnu ka si latunu nka n'o kɛra f'i ka baara de kɛ dɛ bari anw ye kɛlɛ min kɛ an tun bɛ fɛ nin kɛwale ninnu de ka si latunu nin kɛwale ninnu ma si latunu yuruguyurugu bɛ sen na hali bi mɔgɔ tɔɲɔgɔn bɛ sen na hali bi n'anw tun ye fanga sɔrɔ maa o maa ye yuruguyurugu kɛ jamana kɔnɔna na o jateminɛ de tun bɛ kɛ ka sariya bolo u nɔfɛ u ka wariw min dalen bɛ banki kɔnɔna na Mali kɔnɔna na ni Mali kɔ kan sariya tun bɛ boli olu bɛɛ nɔfɛ k'olu bɛɛ minɛ u ka sow min jɔlen bɛ Mali kɔnɔna na Mali kɔ kan bari an b'a dɔn Dakar Abidjan Canada États-Unis France ni jamana ninnu bɛɛ la u ye so san jamana ninnu bɛɛ la o nafolo mugu dama tun bɛ se k'a to vraiment jamana ka lafiya jamana ka hɛrɛ dɔɔni sɔrɔ nka ninnu nana u y'u bila ka bɔ u tilala fana k'u ɲɛ tugun ayiwa u ye tiɲɛniw min kɛ ayiwa mɔgɔ min bɛ tiɲɛni na bi bi in na ayiwa u b'olu fana to yen jamana bɛ dilan u kan wa o ye jamana taabolo ye yan an ko fana k'a fɔ fɛn kelen min kelen bɛ ka an dɛsɛ ka taa ɲɛ o ye sariya tɛ labato justice baara kan ka kɛ a la pour que tɔɲɔli min bɛ jamana kɔnɔna na a tɔɲɔli ka dɔgɔya mɔgɔw ka hakɛ ka d'u ma nka tɔɲɔli de dama tɛmɛna nin tuma in na fana a bɛ kɛ cogo di fɛn jumɛn bɛ yen n'o ɲɛnabɔra tiɲɛ don an y'an kɔ di faransi la tiɲɛ don an y'an kɔ di MINUSMA ni fɛn ninnu na jamanadenw min tun bɔra ne tun b'u la ne tun ɲɛmɔgɔ dɔ ye
anw de y'a ɲini a ka kɛ ten bari an ka jamana hali n'a y'a sɔrɔ maaw bɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔ la ni jamana kanu b'u la ni u bɛ fɛ ka baara kɛ n'an m'an ko di ninnu na ayiwa an ka baara tɛna taa ɲɛ an y'o kuma de fɔ o fɛn nin kɛra alors a tɔ kɛra ka kamankun yanga k'a fɔ ko an ye yɛrɛma hɔrɔnya ta o ye yɛrɛma hɔrɔnya jumɛn ye yɛrɛma hɔrɔnya tiɲɛ don k'i ko di faransi la o b'a la nka yɛrɛma hɔrɔnya ye ka sɔrɔ sabati an fɛ yan ka balo sabati an fɛ yan ka électricité courant k'o sabati an fɛ yan ka dɔgɔtɔrɔsow labɛn an fɛ yan mɔgɔw bɛ se ka kɛnɛya cogoya min na mɔgɔw bɛ se ka kalan cogoya min na an ka ekɔlisow la ka cikɛlaw lafiya ani bagan maralaw ani mɔnikɛlaw k'olu lafiya bari cikɛ ni mɔnikɛ ni bagan mara o dɔrɔn bɛ se k'a to Mali ka bɔ nɔgɔ la a kuma bɛ fɔ mɔgɔw la pour mɛ u t'a kɛwale kɛ o yɛrɛma hɔrɔnya bɛ min yɛrɛma hɔrɔnya y'o de ye yɛrɛma hɔrɔnya tigi y'o de ye tiɲɛ don Kidali minɛna an bɛɛ tɛgɛrɛ fo la a fɔra Faransi ayi an ka yamaruya fɛn o fɛn tun b'i bolo banna an ye tɛgɛrɛ fo la an ka kɛlɛ de don kabini anw denmisɛnninma n'anw bɛ bibilikɛli la an b'o de fɔ u ye fɛn o fɛn fɔ ko Faransi de nana an fɛ yan ko Faransi y'an wele Faransi de ko Faransi an ye Faransi wele Faransi de ye dabali sigi an bɛ se k'u wele cogoya min na olu bɛ hakilijagabɔ de kɛ kabini u ye MNLA sigi olu ni MNLA mɔgɔw de y'a sigi Faransi k'a fɔ n'an bɛ fɛ ka taa ka Sahel jamana ninnu mara an ka Kadafi fɔlɔ faga n'an ye Kadafi faga pourtant MNLA mɔgɔw min bɛ Kadafi fɛ yen an b'olu bila an bɛ mɔgɔ wɛrɛ bila u cɛla u bɛ na u bɛna fanga ɲini yan u y'a f'u ye u mɔgɔ dɔ la kelen y'a fɔ Amadu Mahamudu a y'a fɔ k'a fɔ ko tiɲɛ don k'u tun bɛnna kan k'u bɛ Azawad d'u ma u bɛnna o de la donc bourgeois kɛlen ka MNLA mɔgɔw bunte n'aw hakili b'a la u kɛlen k'u bunte u y'u kɛlɛ fo u ka ɲɛmɔgɔ Al-Sherif Jogina la Faransi y'a fɔ Burkina Faso ye Blaise Compaoré a ka hélicoptère bila ka n'a ta Diendéré o de nana Al-Sherif ta ne o la caman yɛlɛmana Burkina Musa ka tailleur min bɛ gouvernement na bi bi in na min ye stade dilan ka to Mini des Sports la o tun bɛ Burkina o tuma u y'u taara u sigi yen ka t'u sigi Faransi ka t'u sigi Mauritanie u tun bɛ kɛlɛ labɛn yen de ayiwa sikasi t'a la u tun bɛ Algérie fana Iyad contre Algérie Faransi ni Iyad de bɛnn'a kan f'u kana de dabali ka sigi ka mɔgɔw jala pan k'a fɔ k'u bɛ yan ka taa Bamako minɛ sisan u bɛ se ka bɔ cogo di ka taa fo Bamako mɔgɔw siranna ayiwa u ni Jɔnkuna bɛ labɛn o la u ni Dɔnniya bɛ bɛn o la u bɛ lɛtiri dɔ sɛbɛn nka olu ka lɛtiri sɛbɛn de don an ka sɔrɔdasiw de ye kɛlɛ kɛ dugu ma u tun bɛ sanfɛ hali u ka sɔrɔdasi min sara sanfɛla la Faransiw yɛrɛ de b'a faga u ka fɛɛrɛ jugu ka ca n'o tɛ aw bɛ se ka miiri cogo di Iyad n'a ka mɔgɔw nana u tilala ka segin u n'u ka mobiliw Faransi ka hélicoptère ma mago kelen na u tugur'u nɔfɛ de fo Kidali o Kidali u ko non Mali sɔrɔdasiw tɛ don o tuma u ye MNLA mɔgɔw lana u ye Iyad mɔgɔw lana u n'u ka trafiquant de drogue u t'u sigilen bɛ Kidali de yɛrɛ ko u ka yɔrɔ ye u bɛ kɛlɛ bunte yɔrɔ min na o de la n'u y'a yɛrɛ u bɛ Kidali cogoya min na bi bi in na u bɛ kɛlɛ yɛlɛma
Modibo Mopti mara an ka mɔgɔw tɛ baara kɛ n'u kunkolo ye ka ɲini mun na u y'u yɛrɛ sɔrɔ Mopti u ye kɛlɛ bɔ pewu kɔrɔyan fan fɛ Kidali mara la Balotunga ka baara bɛ kɛ nafaso min bɛ o fɛn ninnu na k'o jateminɛ ka kɛlɛ yɛlɛma u y'a ye sisan ayiwa u bɛna kɛlɛ min kɛ ayiwa ka fulaw bunte n'u mago sera ayiwa ku fama kuma caman de bɛ n'o kan ka fɔ nka n'u ye mɔgɔw lamɛn u bɛ se ka nin fɛn ninnu fɔ ne yɛrɛ ye livre saba kan yanni an ka nin kɛlɛ nin daminɛ ne ye livre saba kan kabini san 2019 ne ye livre saba kan ka lettre kelen ci Macron ma o ni kɔsa in ta tɛ kelen ye ka kelen ci a jamanadenw ma k'a fɔ an yɛrɛ jɔyɔrɔ ye min ye a la bari malidenw n'u ka kalabanciya n'u ka tiɲɛniya an'u ka diyagoya silamɛya ka sɔrɔ silamɛ ka dɔgɔw la bɛɛ b'i ka nata de ɲini bɛɛ banna a ka denmisɛnninw la ka denmisɛnninw tiɲɛ silamɛya ye cogo de ye e la ko fɔ diko ye la ilaha illallah n bɛ seli n bɛ sun n bɛ taa hiji la n bɛ jaka bɔ silamɛya ma d'anw ma silamɛya ye cogo de ye i bɛ jogo fara o kan ni jogo ɲuman b'i la o kɔrɔ ye k'a fɔ k'i bɛ siran ala ɲɛ i b'i ma da ye i bɛ siran ɲuman kama k'a bɛ seli yɔrɔ la tuma bɛɛ fɛ i bɛ tila ka bɔ dɔrɔn i bɛ a kɛ yugu ye i b'a kɛ bɛngali ye i b'a kɛ kakala ye o ye silamɛya ye Bacili y'a fɔ an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye ten sa an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye donc n ye min fɔ a ka kuma jamanadenw fɛ n'o tɛ lakana nin na anw EMK anw ɲɛ sɛbɛnciya ma 40 pages sɛbɛn ɲɛ 40 an b'a a f'a ye an taara bila a fɛ yen kabini octobre kalo tile 10 san 2021 ne yɛrɛ de taara n'a ye fo Kuruba an y'a hakili jagabɔ kan an bɛ se k'u dɛmɛ cogoya min na anw ye fɛɛrɛ min fɔ u la k'a fɔ lakana bɛ se ka sabati cogoya min na n'u tun y'o kɛ an bɛ colen bɛ yɔrɔ min na bi san tun ma sɔrɔ a ko nɔgɔyara ni fɛn bɛɛ ye u ma se ka filanan ye an tila k'a fɔ ye sɔrɔ bɛ se ka yiriwa cogoya min na kɛlɛ kɔnɔna na k'o fana f'u ye ka tila k'a f'u ye fana ka n'o tuma nɔgɔya bɛ se ka don ayiwa gouvernement ka wari bɔ la cogoya min na ka tila k'o fɛɛrɛ fana f'u ye ka tila k'a f'u ye fana sɔrɔba bɛ yɔrɔ min na jamana kɔnɔna na mais u bɛ taa f'u ye dɛ k'a fɔ ko Cheikh Umar Seko ale t'aw fɛ dɛ t'aw fɛ hali dɔɔni anw bɛ jamana de fɛ malidenw ka da la min na politique mɔgɔw dɔ bɛ yen jamana ka d'u ye ni sidi kɛnɛ ye politique mɔgɔw dɔ bɛ yen olu man ɲi sɔrɔdasiw dɔ bɛ yen olu ka ɲi sɔrɔdasiw dɔ bɛ yen olu man ɲi sɔrɔdasiw bɛ fanga la bi bi in na anw politique de don politique mɔgɔw de don politique ye mun ye jamana kanu kosɔn walama i yɛrɛ kanu kosɔn i bɛ don jɛkulu la walama i bɛ don baara la hakili jagabɔ bɛ o baara nin kɔnɔna na ayiwa taabolo min kan ka ta jamana bɛ se ka yiriwa cogoya min na jamana bɛ se ka labɛn cogoya min na jamana bɛ se ka sini ɲɛsigi cogoya min na o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko bɛɛ bɛ se a baara la bi bi in na n'i ye politique mɔgɔw lajɛ ayiwa dɔw ko ko jamanadenw de bɛ se ka jamana dilan dɔw b'a fɔ ko jamanadenw tɛ se ka jamana dilan u ni jamana kɔkan mɔgɔw de bɛ se ka jamana dilan dɔw yɛrɛ bɛ yen ni u ye fanga ta bi dɔrɔn ayiwa u bɛ jamana di o jamana feere o mɔgɔw fana bɛ yen nka olu bɛɛ de kan ka fara ɲɔgɔn kan u ka kumaw ni ɲɔgɔn cɛ nka an ka jamanadenw sɔn hakili la parce que jamanadenw ye kun fiyɛ dɛ o de y'a to kalan kan ka sabati an ka jamana kɔnɔna na ne bɛ kare kɔnɔna min na denmisɛnninw dɔw bɛ yen u bɛ 9e la hali si labɛn u tɛ se k'a kalan n b'a ɲini k'u dɛmɛ o ye kabako de ye
kabako de camta dona so ni ngali do bife ga net lo bila je pense que an ko formation son ko foina ya fo to mina ibora kuma ko nala nga kara to joro do mo be aw ka korofo la sabula aw kara fetchement séré jamana en ko nala aka kan wati pour les besoins de la jeune génération aka don mali bora yoro jume mali be yoro jume aka kan ko ka bo de temps en temps ka se do nyafo maldo nyana ya ngon ba jiga ga fo bi baro atena danima ka kayni maldo ma famali so mina skenna a shifina kaw ya kada ka wulga sabati ka se ima ika se ka nyafoli ke anga se ka famali so fen chamana ni kuma kuje kuma mbi bolo ka boni na sani anga baro de la sigirache ka kayni ni ka sanga mbe so ibolo sanga mbe bolo sane be fe ka nyeshi jatla de mo be fe malido ne madara luga ko be kunina chaw ne kisi wo chauffeur ala ni mali mo kam ni meni dusu tien oye kafoko mo bu koshi ukaherama kunyishi mo mintu ka herafe mo miti jamana fe ni mo famille oye kabako ede o beni dusu tien ne bɛ se baara sɛbɛ min na ni n y'o kalan kɛ n'a ye fɛn caman di yan ne bɛ so min kɔnɔ o de y'a to ne y'o so ye o ye sinima dilan ye ne m'a ɲini ka kɛ minisiri ye anw ye musa kɛlɛ kɛ ne m'a ɲini ka kɛ minisiri ye alifa nana fanga la ne m'a ɲini ka kɛ minisiri ye ne donna tɛ a gouvernement na ne tun tɛ yɛrɛ u ye ne wele de ko ne kɛra ministre ne bɛ Dakar n bɛ n ka sinima ko la ne ko ne m'a ɲini ka kɛ ministre ye Agamani de tun ye premier ministre ye a ye ci bila ambassadeur ma ko ne bɛ Dakar k'u ka ne bila lafiya la lafiya ye min ye o ye ka mobili dɔ di yan n bɛ Dakar ayiwa n tun bɛ voyage classe économique de la k'an bila classe affaire la segito ne ko ne t'a dɔn ko n ye ministre ye journaliste Sénégal u nana ka na ɲininka ne ko ne t'a dɔn ko n ye ministre ye ni ne seginna ka taa ne bɛ ɲininkali kɛ bari ne m'a ɲini ka kɛ ministre ye ne tun bɛ baara min na ne bɛ sɔrɔ caman de sɔrɔ nafolo tun bɛ ne bolo tuma ala ni ka sinima bɔ ne nana ne tun ye sadi ɲɛmɔgɔ ye ne ko ne tɛ kɛ ministre ye dɛ ne t'a dɔn tɔgɔ di tun min kɛra ne tun y'a fɔ n ko n tɔgɔ tɛ di nka aw filila ka taa ne tɔgɔ di ne tɛ kɛ minisiri ye an ye tile 5 de k'a kuma n'u ko n ye n'i taara i bɛ minisiri taabolo dɔ jira maliyɛnw na anw b'o o de nɔfɛ u b'a jira k'a fɔ ko anw bɛ sira ɲuman kan an b'a dɔn i bɛ taa tilennenya sira de fana kan mɔgɔw ko ko cogo o cogo i bɛ taa de m'a fɔ n ko n wajibira dɛ mais n ye mɔgɔw ka kuma lamɛn n taara ne ye san 5 de kɛ minisiriya mɔgɔw sɔnna mɔgɔw ma sɔn ma e ma tɔɔrɔ mɛn su mɔgɔw dara la mɔgɔw ma da la wari min tun bɛ d'an ma o ye 100 ni 60 ni 50 de ye i b'i ka kuran sara la i b'i ka baarakɛlaw sara la ayiwa i b'i ka denbaya la hinɛ o la a tun tɛ bɔli kɛ ne tun bɛ wari ta n ka compte de la kalo o kalo ka na balo o kana fɔ k'a fɔ k'u bɛ politiki mɔgɔw dɔgɔya sa o politiki mɔgɔw caman de bɛ yen ne bɛ don tuma min na nafolo tun bɛ n bɛ bɔ tuma min na caman wɛrɛ foyi tun tɛ n bolo bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ n bɔ to n ma taa ni mobili ye fɛn o fɛn dira n ma k'an to gouvernement ya la n y'a to n ka bureau kɔnɔ Modibo Keyita y'a kɛ ten de ne bɛnkɛ Ousmane Ba n'o tun ye ministre des affaires étrangères ye bɛɛ b'a dɔn ale y'a kɛ ten de
a b'a fɔ tuguni o mɔgɔw ka ca jamana in kɔnɔ minnu donna gouvernement na u ma jamana nafolo ko u yɛrɛ ta ye anw mɔgɔ damadɔw de kɛlen bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ M5 RFP Mali kɔnɔ an nɛnw tɛ siri fɛ ala mɔgɔ min bɛ baara k'a ɲɛ ka lakali t'a la funu nɛnw tɛ siri fɛ kalabanciw tɛ Joliba TV la hali n'u ka baro dɔ sigi sen fɛ n y'a fɔ ayiwa ko caman bɛ b'a fɔ ko cɛkɔrɔba nin ye fatɔ de ye sa ne tɛ fatɔ ye ne bɛ jamana de fɛ an ka jamana jɔli ka nɔgɔn ni fɛn bɛɛ ye yɛrɛ ye n da don kumaw dɔ la n ma kumaw dɔ yɛrɛ fɔ caman lajɛ sira tɛ yen jamana fan bɛɛ dɔgɔlen don mɛ n'i y'a lajɛ sow bɛ jɔra Mali la kabako de don wa kabini lawale kabini Musa tile la fo sisan n'i y'a jate yɛrɛ minɛ so fɛn o fɛn bɛ jɔra Mali la a bɛ bɔ Mali wɛrɛ de la Sénégalais ye fɛn dɔ kɛ kɔsa in na an tun y'o de fɔ n k'o ka kɛ o u nana u ye jatebulon dɔ dayɛlɛ ka wariko bɛɛ yɔrɔ o yɔrɔ jamana kɔnɔna na u y'o bɛɛ fɛsɛfɛsɛ o ye fɛn min ye kabako de don dɛ Macky n'a ka jamana a n'a ka jamaw u ye wari tɔnmi dɔ kɛ u ye wari suɲɛ dɔ kɛ u ye nkalon tigɛ wariko la cogo sugu dɔ la anw t'o de ɲini o n'an ka kabako mɔgɔ min taara premier ministre ya la n y'a fɔ indépendant ka fɛn kɔnɔna na n ko i b'a sɔrɔ o sɛbɛn nin a tɛmɛtɔ jardin zoologique la a kɛlen bɛ k'o fili jardin zoologique t'u la yen Thiam a ye ne to yen ne kan ka sinima ja dilan ne baarakɛɲɔgɔnw denmuso fila bɛ yen Viviane ni Alima o ye tonton i k'i to an ka sinima dilan sa i y'a dɔn n terikɛ n'o ye Habib Dambele ye Kima national ani Amadou Kasoge Kas an ye baara kɛ ni nisɔndiya dɔ ye Segu ka Seko Buware filanan labɛn mɔgɔw n'a ye n'o kɔnɔ o ka a diyara n ye Seko Buware fɔlɔ ye ayiwa sabanan fana bɛ dilan ni filanan ye a ye ne to yen ka n ka ca baara kɛ ne sɛgɛnnen don bi n si janyana Ala barika la ayiwa sɔrɔ fana dɔgɔyara sinima dilan dun fana n bɛ se ka denw ni mɔdenw bɛ se ka u dɛmɛ fɛn damadɔni la baro kɔni diyara n ye baro diyara n ye mɔgɔw n'a fɔ ko cɛkɔrɔba fatɔ k'a ye fɛn kɛ k'a ye kumana tuguni o tɛ basi ye i ni ce merci beaucoup i ni ce i ni ce i Thiam